Ambalima mali kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni yankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na juin kalo tile 26 ka taa bila karidon na juillet kalo tile 2 dolo jate la samiya kalo fɔlɔ tile 5 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila samiya kalo fɔlɔ tile 11 na o b'a yira k'a fɔ an bɛ cancer mɔgɔw ka wagati la doloba min bi olu mara ni o ye kalo ye an bi o de ka wagati kɔnɔna na ni wagati in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn bi ma walima bi ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bi ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu o jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ karisa a bɛ hinɛ mɔgɔw la karisa ko gɛlɛntigi tɛ olu ye danganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna baara kɛ ni fanga ye kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na baara caman olu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw ka baara ninnu u bɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsiw aw bɛ mago bɛ jaabi minnu na ani kunkɔrɔta minnu na ni baara kofɔlen ninnu na k'aw bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ olu jaabiw kow la nka i bɛna ye k'a fɔ sɔrɔ dontaw olu ka suma ni wagati in kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma nka fɛn min bɛ tali kɛ Jupiter ale min bɛ kuma ni sɔrɔ ale ni garisɛgɛw ye o bɛ a ka so kɔnɔ a ɲɛ ɲuman kan aw ka ni dɔgɔkun in kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ lundi la fo ka taa se karidon ma o b'a yira k'a fɔ aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ aw bɛ se ka olu jaabiw aw bɛ se ka aw jigi da olu kan don nataw fɛ n'o tɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya bɛ se ka don olu la kosɛbɛ wa aw bɛ se k'olu daminɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka a b'a a jigi da a jaabiw kan wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ hakilina filanfilanw olu bɛ aw la sira caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛ waleya kelen min ta olu bɛna se ka kɛ sababu ye ka aw gɛlɛya lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sira kelen ta aw ka lafiya bɛ o de la wa aw kana fɔ ko aw bɛ ko bɛɛ kɛ n'o tɛ gɛlɛya bɛ se ka aw sɔrɔ sira caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛw siraw olu jɛlen tɛ kamasɔrɔ yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ min maralen don aw bolo aw ka hakili to olu la olu bɛ se ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo ka sɔrɔ aw yɛrɛ ma segin ni a ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka wulikajɔw ani aw bɛ se ka nafa sɔrɔ fɛn minnu na ani aw bɛ se ka lagosi sɔrɔ fɛn minnu na a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ aw yɛrɛ ka miiriya cogo ani aw ka wulikajɔ cogo kan n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka a b'a ladɔnniya k'a fɔ ni aw ye sira jɛlen min ta o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ walima ni aw ye hakilina kolon fana ta o hakilina kolon ninnu fanga bɛ se ka bonya ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw ka dɔgɔkun ka se ka ɲɛ aw bolo a bɛ aw yɛrɛ bolo ani aw yɛrɛ ka miiriya cogoyaw dɔgɔkun kɔni tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka a ka kan aw bɛna waleya ta cogo minnu na a ka kɛ sira ɲumanw ye i b'a ye k'a fɔ ala yɛrɛ bɛ se ka aw dɛmɛ o sira ɲumanw kan kɛnɛyaw siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw kɛlen ka gɛlɛya sɔrɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛ bakun na aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma cancerw samiya kalo fɔlɔ denw cancerw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka jateminɛ fanga bɛna bonya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wa aw kan ka o jateminɛ de fana fara aw boloda la aw bɛ ko kɛ fo aw ka jateminɛ caman kɛ a ko la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ o yɔrɔ in bɛ tila k'an ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko aw dalakanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma a dalakanw olu bɛ se ka na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ni aw ye waleya minnu ta i bɛna ye k'a fɔ ni aw ye jateminɛ kɛ o la bɔdaw aw bɛ se ka olu ye bɔda minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka nimisiwasaw k'olu lase aw ma aw mago tɛ mɔgɔ wɛrɛw ka hakilinaw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka banba ni aw yɛrɛ ka hakilinaw ye kamasɔrɔ Mercure ale min bɛ hakili kofɔ ale bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a ɲɛ ɲuman kan o de b'a yira k'a fɔ aw ka hakilinaw fanga bɛ olu la ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma
Lion samiya kalo filanan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wasaw ni kunkɔrɔtaw olu bɛ se ka ɲɛsin aw ma cadeau olu bɛ se ka ɲɛsin aw ma ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ la nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la dolo fila olu kelen do ka ɲɔgɔn opposer ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ mun de fɔ o bɛ se ka na ni farigan ye ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka sumaya walew ani farifagaw ka se k'o don aw ka kow la nga mɔgɔw aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ mɔgɔw bɛ se ka wasa lase aw ma nga aw yɛrɛ bɛ wasa min ɲini na kolo ani fasa la fanga bɛ se ka ani aw yɛrɛ ka wulikajɔ bɛ se ka nafa min lase aw ma i bɛna ye o nafa siraw olu bɛ lagosi ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ uti kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ olu siraw ma sabati ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka wulikajɔ olu siraw olu tɛna se ka sabati yɛrɛkɛliw olu de fanga ka bon aw yɔrɔ la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ani dépense inutile olu caman kundalen do aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ ko ko kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se aw ka ko kɛ cogo la n'o tɛ mɔgɔw bɛna tugu aw nɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bila fili kɔnɔna na ka se ka nafolo tiɲɛw k'olu lase aw ma mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na olu bɛɛ tɛ aw ni ye fo aw ka se ka jateminɛ caman kɛ n'o tɛ aw bɛna se ka dépense inutile caman de kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansu kawla kalo fɔlɔ denw balansu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye kamasɔrɔ kalo ale min bɛ hinɛ ko fɔ o bɛ aw ka so kɔnɔ a ɲɛɲuman kan lundi ni o bɛ bɛn le 26 ma mardi fana kalo bɛ aw ka so kɔnɔ ni o ye mardi le 27 ye mercredi fana i bɛna ye k'a fɔ kalo bɛ aw ka so kɔnɔ ni o ye mercredi le 28 o b'a yira k'a fɔ kalo bɛna tile 3 de kɛ aw ka so kɔnɔ donc aw bɛ se ka aw profiter aw ka laɲiniw ɲinifɛnw nɔfɛ kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ olu barikalen do ka ɲɛsin aw ma kunkɔrɔta min ni a b'a ɲinina aw bɛna se ka kunkɔrɔta caman sɔrɔ ni wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka fariganw fiɲɛw bɛna bɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen do ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun ti dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion kawla kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni kunkɔrɔtaw min ni aw b'a ɲinina dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ olu la nka aw kana aw jigila tigɛ dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen do ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw ye yɛrɛkɛli min ye aw sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ na dɔgɔkun laban cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛna se ka kasabiw k'aw jigida sɔrɔw kan yɔrɔ janfɛ sɔrɔ fo ka taa se sɔrɔ balilenw aw bɛ se ka aw jigida olu kan dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ kɔnɔna na kamasɔrɔ kalo o bɛ aw ka so kɔnɔ jeudi don ni o bɛ bɛn le 29 ma ani ni vendredi don ni o bɛ bɛn le 30 ma o yɔrɔ ninnu barikalen do ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ kunkɔrɔta min ni aw b'a ɲinina aw ka layidukanw olu bɛ se ka timɛ ka bɛn ni wagati in kofɔlen ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun daminɛ ka girin ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ aw tɛna jaabi ɲuman sɔrɔ olu la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la fo ka taa se dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw ma nka i bɛna ye k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛna se ka garisigɛw aw bɛna se ka garisigɛw sɔrɔ jigiya siraw olu barikalen do ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kamasɔrɔ le 1er juillet n'o bɛ bɛn samedi ma ale ni dimanche don kalo bɛ aw ka so kɔnɔ ni don fila kɔnɔna na o de bɛ aw ka bonyaw ale ni aw ka karama kofɔ ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ la ka se ka jigiya siraw olu ɲɛni kofɔ ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la yɛlɛma bɛ tila ka se ka na don aw ka ko la aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni wagati in kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna wulikajɔ fɛn fɛn kɛ aw tɛna jaabi ɲɛnama sɔrɔ olu la retard olu bɛ se ka don aw ka ko la kosɛbɛ hali ni aw ye kosɛbɛ daminɛ ni wagati in kɔnɔna na aw bɛ se ka a kosɛbɛw nafaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ wagati wɛrɛw nataw kɔnɔna na
ala deli baraw ale ni sarakaw olu barkalen do ka ɲɛsi aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw yɛrɛ ye aw yɛrɛ ka karamɔgɔ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw ye ala deli minnu banba aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la walima ni aw ye saraka minnu bɔ aw yɛrɛ ye aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka sumayaw olu fanga ka bon ka ɲɛsi aw ma kamasɔrɔ a bɛ fɛ kow ka se ka teliya cogoya minnu na gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsi aw ma a ka kan aw ka ko ɲɛnamaw nataw k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ ni fɛn min suruyala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka n'a bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna cɛsiri aw cɛsirilen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ nka i bɛna ye k'a fɔ aw bɛna aw cɛsiri ka baara minnu kɛ aw ka sɔrɔw nɔfɛ gɛlɛya bɛ se ka don olu la sumaya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o ko kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ layidukan siraw olu lagosilen don ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu fana tilelen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ ko kɛ aw ka hakili to aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ dépenses olu bɛ se ka yɛrɛkɛliw don aw ka ko la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka n'a bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw famana aw ka mɔgɔ minnu ma aw jigilamɔgɔw aw bɛ se ka olu caman ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ni kunkɔrɔtaw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka ku ni aw yɛrɛ aw ka se ko kɛcogo la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati dɔgɔkun ti dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka se ka aw ladɔnniya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ an bɛ samiya de la samiya kalo fɔlɔ o tile 5 de kun dafala ka bɛn bi tɛnɛ ma ka taa bila fo samiya kalo fɔlɔ tile 11 na o b'a yira k'a fɔ tile bɛ kalo cancer mɔgɔw ka so an bɛ samiya kalo fɔlɔ kɔnɔna na ka se ka aw ladɔnniya nin wagati in kɔnɔna na mɔgɔ mɔgɔ i b'a fɛ ka i ka kibaruyaw dɔ dolo sira kan i bɛ se ka an wele 73 35 28 89 n'o ye 73 35 28 89 n'i ye an wele o la ka se ka datiw di an ma a bɛ kɛ cogoya min na an b'a kɛ cogoyaw k'olu ɲɛfɔ i ye i bɛ se k'i ka kunnafoniyaw k'olu sɔrɔ cogoya minnu na ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ mali kɔ kan aw minnu bɛ k'an lajɛ fo yɔrɔ jan fɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ mali kɔnɔ mali kɔ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka tila ka dugawu kɛ halisa ala ka jamana in ka kɛ maliyɛnw sago ye mɔgɔ o mɔgɔ e de bɛ mali ka ɲɛtaga fɛ mɔgɔ o mɔgɔ e de b'a fɛ mali ka se ka wasa sɔrɔ a ka wulikajɔw la an bɛ a ɲinan dabama fɛ ala ka a bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw sabati nka mɔgɔ o mɔgɔ i b'a fɛ jamana in bɛ se ka curun cogoya min na ala ka i yɛrɛ bolo kɛ i kala ye ala ka se ka i bolo kɛ i kala ye o b'a yira k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kelen ka bɛn kelen kan ka se ka jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na mɔgɔ minnu bɛ a sira kan u b'a fɛ ka jamana in bɔ nɔgɔ la ala ka u lakana an bɛ dugawu k'o la aw kan bɛn wagati wɛrɛ ala ka dɔgɔkun janen ni aw bɛɛ lajɛlen na